Ambalma Sherifla Jabrani Flebaw Mali kono ani Mali kokan ambe aw fo ka wale ɲuman dɔn foli ko ta ko ɲɛsin aw ma ka aw ladɔnniya ka fɔ ko ni aw ka jɛmukan la ɲinini ni an b'a fɔ min ma ko sɛnɛkɛlaw mɔnikɛlaw bagamaralaw jiriturulaw olu ka kɛnɛ don bi a tako fɔlɔ a y'an sama ka se Bakari Togola ni apekam ɲama bado an bɛ a ka kɔriforo la an ye maloforo an y'o kɛ an ye kabaforo an y'o fana kɛ ni y'an ye kɔriforo kɔnɔna na Bakari Togola kɔri sɛnɛ nafa jumɛn b'a la Mali kɔnɔ kɔri sɛnɛ gɛlɛya jumɛn b'a la kɔri ka kan ka dan wagati jumɛn a ka kan ka matarafa cogo jumɛn nɔgɔ hakɛ jumɛn kan ka don a la kɔri hectare 1 a bɛ kɔri tɔni joli sɔrɔ ninnu ye ɲininkaliw ye ni an bɛ minnu jaabi ɲini fɛ yasa Mali sɛnɛkɛlaw kɛrɛnkɛrɛnna kɔri ni a jateminɛlen don k'a fɔ Mali kɔnɔ ale ye or blanc ye sanu kɔfɛ fɛn min bɛ nafa bala don Mali kɔnɔ nafolo ko bunakun kan kɔri ye o dɔ ye ni an b'a wele ko or blanc Bakari Togola i jɔyɔrɔ ka bon o ko la kosɛbɛ wa kɔriforo a hectare caman b'i bolo wa ɲɛ b'a la k'a fɔ kɔri an bɛ samiyɛ waati minɛ ko sisan kɔri ɲɛlen don kosɛbɛ sabula an yɛrɛ filɛ kɔriforo kɔnɔna na yalwa e bɛ se ka mun de sɔrɔ bilasirali la ani ɲininkali minnu kɛlen filɛ nin ka ɲɛsin Mali kɔri sɛnɛlaw ma. N ka fɛn fɔ kɔri kan Malidenw ɲɛna Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ ani farafinna kɔnɔ o koba di n'i ko kɔri n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ ko siradala kɔlɔni ni taaco ma ɲɛ ji la kɔsegi bɛ ma ji la kɔri sɛnɛ nalen an ka mara kɔnɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw jɛnna n'a ye ka CMDT créer a fɔ olu ka kɛ baarada ye mun k'u ɲɛsin kɔri sɛnɛ yiriwali ma Mali faamu nɔ ni kɔri bɛ se ka sɛnɛ ayiwa a daminɛ b'a tɛ ne donna kɔnɔ nka depuis n y'a ye a bɛ kɛla n bɛ se k'a fɔ a kɛra fɛn ɲɛnamaba ye Mali kɔnɔ kɔri sɛnɛ ka d'a kan fɛn o fɛn n'a bɛ se ka miliyari 200 ni kɔ don mɔgɔ jamana kɔnɔ mɔgɔ 3 ni kɔ bɛ balo fɛn o fɛn na jamana kɔnɔ o ye fɛnba de ye kɔri ko nɔgɔn tɛ mais ko nɔgɔn don kɔri sɛnɛ ɲɛmɔgɔ so y'a ka taa minisiri la fo ka na se PDG fɛn o fɛn ma ne ye CMDT PDG dɔ ye daminɛ Bubasi de la ala ka hinɛ la a b'an da yɔrɔ la bi Bubakari Bubasi nana Ɲamala anw fɛ yan siɲɛ duman duman an bɛ siɲɛ 3 kɔ o kɔfɛ Dirisa Keyita nana o kɔfɛ k'a ta o la bi fo ka na se Moribo min ye kɔnɛ ye bi n'o ye CMDT PDG n b'a bɛɛ fo fɛn o fɛn donna nin kadiri kɔnɔ ka na se a baarakɛlaw ne b'a fɔ ala ye ne ji n ba ni fama mais Bakari grâce à la CMDT parce que olu de ye n dɛmɛ ka misi juru donna don ye n ka sumare feere ka na complet 1 feere 1,200 Madu Namakɔrɔba ma ka taa misi juru ta misi juru ɲɛ bila k'i 1,200 ni o kɔfɛ u bɛ 26,000 ji ma misi kelen 13,000 n'o de y'a co o lakɔliden kelenw tugura n kɔ ni n bɛ kɔɔri da k'a fɔ kɔɔri tari 1 i jija i ka sira 125 sɔrɔ a kɔnɔ kɔɔri juw ni ɲɔgɔn cɛ kɔɔri siraw ni ɲɔgɔn cɛ santimètre 80 kɔɔri juw ni ɲɔgɔn cɛ santimètre 44 i ka nɔgɔfin bɔrɔ 4 don kɔɔri danni tile 15 kɔɔri tile 30 i ka yiri bɔrɔ 1 don k'a kɔrɔmari hectare 1 la yiri bɔrɔ 1 nɔgɔfin bɔrɔ 4 i b'o don yanni tile 15 cɛ kɔɔri danni cɛ kɔɔri dan kana tɛmɛ tile 15 kan n'i ma nɔgɔfin don ka tila ka yiri don a tile 30 ka furakɛli daminɛ ka kɛɲɛ ni danni kɛ don ye i y'a ɲininkali jɔ kɛ anw fɛ fɔlɔ kɔɔri da
Sikaso mara kɔnɔ samiya kun bɛ daminɛ mai 15 mai mais kɔɔri danni yɛrɛ CMT lakɔdenw b'a fɔ sɛnɛkɛla bɛɛ ɲɛna ni dɛsɛ tɛ ni juin kalo ma jɔ an kana danni kɛ an kun bɛ kɔɔri da fɔlɔ ka bɔ le 1er juin la ka na bila le 15 juillet la 15 juillet kuma sakaba kɔɔri da jɔlen mais changement climatique bɛ yen bi o de la kɔɔri da yɛrɛ bɛɛ kɛla juillet kɔnɔ bi ka tɛmɛ juin kɔnɔ la kan o bɛ sɔrɔ sanji na cogo fɛ parce que ji fana bɛ prolonger la ka taa fɔ septembre la ka taa fɔ octobre la ka taa fɔ novembre la o donc o yɛlɛma jɔ o kan ka ɲɛfɔ cikɛlaw ɲɛna o kɔfɛ kɔɔri ni ye ne ɲininka CMT nalen sigi ka avion sigi ka dugu bɛɛ kɛ dugu yiriwatɔnw de o kɛra sababu ye kɔɔri sɛnɛ dugu kelen o kelen i b'a sɔrɔ u yɛrɛ bɛ sɔrɔ kɛ u sera ka dun ka fa kɛ parce que kɔɔri kɔfɛ kaba bɛ na ni kaba tigɛra i bɛ binbiri da ni binbiri tigɛra i bɛ na ni saɲɔ ni saɲɔ banna i bɛ na ni kɔɔri ye o san sabanan la o rotation min kɛra kɔɔri sɛnɛ yɔrɔ mara kɔnɔ a b'a to mɔgɔw bɛ sɔrɔ kɛ parce que complexe ko tɔ n'i y'a don ɲinan kɔɔri b'a dun a cɔ bɛ to yen san wɛrɛ i bɛ kaba da kaba dalen hali ni ma nɔgɔ don i b'a dɔn nin ye kɔɔri sɛkɔrɔ kɔɔri sɛkɔrɔ suma ni foyi tɛ kelen ye fo ka taa se san saba ma donc o kɔrɔ k'a fɔ i bɛ complexe ko tɔ min bila dugu rɔ a bɛ san saba kɛ e ka kɔɔri bɔlen kɔ a bɛ mako ɲɛ ye donc kɔɔri sɛnɛ la a ka dun ka fa sabatilen don n'a bɛ baara kɛ ka ɲɛ donc o ye koba ye kɔɔri sɛnɛ kɛra sababu ye an tun bɛ taa tunkanse taa min na jamana wɛrɛw rɔ k'o dabila parce que don tɛmɛna n ye n kɔrɔkɛ yira i la k'a fɔ o sigira kɔɔri wari parce que ɲɔ tun bɛ sɛnɛ dɔrɔn a bɛ gasi ka kɛ lampo sara mais kɔɔri sɛnɛ nalen kɔɔri kɛra sababu ye cikɛla b'a ka juru sara k'a ka lampo sara ka tila k'a ka ekɔliso jɔ k'a ka dɔgɔtɔrɔso jɔ an ka dugu kɔnɔ fɛn o fɛn fara ɲɔgɔn kan kɛ kɔɔri sɛnɛ ba dugu ye zayiri bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ ekɔliso bɛ zayiri tɔ la CSCOM b'u tɔ la u b'u denw ka kalan kɛ kilasi 9 yɛrɛ bɛ ɲamalaya bi donc ne hakili la kɔɔri sɛnɛ a kɛra sababu ye ka an ɲɛsin an yɛrɛw ka développement tunkanse t'a dabila i ka t'i baw kɔrɔ i ka se ka wari sɔrɔ i ka so k'a sɔrɔ i ma taa kɛnɛ ma donc ne hakili la kɔɔri a fana nana o sababu ye n ye min fɔ baara bɛɛ ye kɛn dɔ de ça fait nin waati la n'i ye sɛnɛkɛla ɲini n'i m'a sɔrɔ a ka foro la sɛnɛkɛla tɛ sɛnɛkɛla bɛɛ kan ka sɔrɔ i ka foro kɔnɔ sisan parce que foro baara kuma de sisan o kɔrɔ tɛ k'i tɛ taa dugutaga la o t'a fɔ k'i tɛ suguya kɛ o tɛ taa kɔɲɔ la mais mɔgɔ kan ka ye yɔrɔ jɔrɔ don jɔ k'a sɔrɔ don jɔ to yen o kɔrɔ ye mun ye kɔɔri ka e ka kɔɔri hectare kelen sera 125 sɔrɔ a kɔnɔ ka kɔɔri ju 52 ani 500 sɔrɔ a kɔnɔ ni kɔɔri sun kelen o kelen n'a ye kuru 4 kɛ i bɛ se k'a fɔ i tɔni 1 ni kilo 500 sɔrɔ donc ne hakili la kɔɔri sɛnɛ n'i dun ye tɔni 1 ni kilo 500 sɔrɔ i bɛ se k'i ka juru sara ka tila ka mako ɲɛ i yɛrɛ donc n b'a ɲini cikɛlaw fɛ halisa u ka lakɔlidenw lamɛn lakɔlidenw k'u lamɛn parce que baara anw ye balo kalan kɛ ka balo kalan karamɔgɔya kɛ ka karamɔgɔya kalan kɛ o la i bɛ gafe min tun b'o i tun bɛ sɛnɛ fɛn bɛɛ yɔrɔ danni kan ka kɛ cogo di laburu kan ka kɛ cogo di hali ni jiko gɛlɛyala sɛnɛkɛla kan ka ji kalama ni wuli k'a da sumansi kan ka si cogo min na dugu mana jɛ pour que k'a da pour que taux de germination ka nɔgɔ an ye nin bɛɛ formation kɛ kaba filɛ nin bi n'i ye ji wurukɛni kɛ k'a kɛ kabasi kan a ka si a kɔnɔ sini e k'i ta da ani mɔgɔ min y'a ta jala da e ta bɛ falen tile 2 k'a sɔrɔ min ma ji ka ta ka kuma falen mais n'i ye ji nin kalaya kojugu a b'a taux de germination fa mun de don mɔgɔ tɛ wolo ne o a bɛ f'i ɲɛna de donc ne hakili la kɔɔri ko kɔni a ye nafa caman ɲa n'i ko gɛlɛya bɛ fɛn bɛɛ la kɔɔri gɛlɛya jɔ ye kɔɔri tɛ dun Mali la yan kɔɔri min bɛ bayɛlɛma an fɛ yan 100 sara la a tɛ tɛmɛ 2 kan kɔɔri bɛɛ bɛ taa fɔ kɛnɛ ma donc suguba ma sɔngɔ min ji o de bɛ don kɔɔri ko la par exemple n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye sɔngɔ fɔ ni suguba ma min ji o bɛ gɛlɛya kɛ nka baati min na n'a fɔra k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka yɛlɛma ka kɛ coopérative ye ka tila ka yɛlɛma ka kɛ société coopérative ye fo ka na se union sigi ma fo ka na yɛlɛma ka se confédération ma bi an ni CMT ka soba kɔnɔ an bɛnnen bɛ kan n'a bɛ fɔ o ma interprofession ko tɔn an bɛ sɔngɔ sigi tuma bɛɛ ka kɛɲɛ ni suguba ye ni suguba sɔngɔ bɛ sɔngɔ ji n'an ye tɔnɔ sɔrɔ san min na bilankɔrɔ kɛsu b'an bolo an bɛ dɔ bila min kɔnɔ n'o tuma san min na n'a nana sɔngɔ fɔ n'o tɛ kɔɔri sɔngɔ sɔrɔ bolo bɛ don bilankɔrɔ kɛsu kɔnɔ ka sɔngɔ dafa o de ye gɛlɛya ye par exemple n'i ye campagne tɛmɛnen ta an bɛnna kan k'a fɔ protocole min b'an bolo 100 sara rɔ CMT k'a sen don 40 rɔ 100 sara rɔ sɛnɛkɛlaw k'u ka musaka bɛɛ kɛ 60 n'an ye sɔngɔ sigi ni kɔɔri taara feere suguba rɔ n'a ye 60 sɔrɔ an ye min fɔ o ɲɛna mais n'an m'o sɔrɔ
o kɔrɔ k'a fɔ an ye wari di cikɛla ma wari min man ka di cikɛla ma parce que an ka musaka bɛɛ kan ka kɛ 60 CMDT fana ta bɛ ten mais waati dɔw gɛlɛya bɛ na CMDT bɛ tɔnɔ sɔrɔ anw bɛ tɔnɔ an yɛrɛ bɛɛ y'a mɛn saro mankan kɛra ko tɔnɔ sɔrɔla k'a ma ji a dɔw ta kuma cayara mais tɔnɔ sɔrɔ a ma ji ko tɛ o parce que san ye san ka bɔ 2005 yɛrɛ ka na ɲinɛ na an ye tɔnɔ segin cikɛlaw ma siɲɛ 7 nka an ma sɔn sɔrɔ san 3 min kɔnɔ o kɛra mankan Mali la c'est pourquoi ne kuma o kuma ko communication fait défaut an b'an ka jamanakuntigi fo i da sera yɔrɔ min ma sisan parce que ɲinan sɔngɔ n'i tun b'a fɔ k'i b'a ta a tun bɛ taa 47 na mais jamanakuntigi ko ale b'a fɛ Mali ka place ta kɔɔriko la Mali tun ye premier kɔɔriko la ale b'a fɛ an k'an place ta Ibrahim Boubacar Keïta a y'a fɔ Moribo ɲɛna Moribo ka ministre k'a fɔ an ɲɛna an ko a bɛ se ka kɛ n'an ye sɔngɔ ɲɛnama sigi kɔɔri la subvention ka cɔcɔ la a bɛ se ka kɛ o de la ɲina an ko kɔɔri dɔgɔyara cogo o cogo tɔni 650 a cayara cogo o cogo an bɛ se ka tɔni 800 kɛ jamanakuntigi ko a ka kɔɔri kɛ 50 nɔgɔ bɛ cɔ a sɔngɔ la 2000 ani 200 n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲina ni kɔɔri sɛnɛ don bɛɛ kɔntalen bɛ ka taa foro la parce que gɛlɛya tun ye resuruni ko ye Moribo Konɛ n'o ye CMDT président ale jɛnɛnen k'a fɔ tile min tun ye n'an delila ka jɔji CMDT ma ale fana bɛ jɛnɛ tile ka yɛlɛma an ta ka kɛ 62 ale ta bɛ kɛ 57 ani kɔri o de y'a to an sera ka dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ ka di cikɛla bɛɛ ma c'est pourquoi n ko gɛlɛya bɛ fɛn bɛɛ la nɔgɔya b'a la mais gɛlɛya bɛɛ solution ye sigi ka fɔ ye parce que ni aw bɛnna hɔrɔnya rɔ n'an bɛnna kumakan kan an kan ka min waleya ni bɛnkan ma ɲɛ wajibi don an bɛ sigi ka kuma mais ni bɛnkan ni bɛɛ ko yɛrɛ tulonkɛ ka di a bɛ bɛn ɲɔgɔn ye n'o tɛ ni wuludeni tulo kɛra jɔyɔrɔ kelen na dɔrɔn a bɛ kɛ kɛlɛ o de la ne kɔni hakili la jamana ɲɛmɔgɔw ye décision min ta ɲina ka se CMDT ɲɛmɔgɔyaso ma ka se an ka ministère ma n'o ye Kasimu Deno ka ministère vraiment ne hakili la kɔɔri sɛnɛ hectare 700 ni kɔ sɛnɛ hectare 700 ni kɔ ni bɛɛ ye tɔni 1 sɔrɔ o tɔni 700 a bɛɛ ye tɔni 1 ni tila sɔrɔ o ka ca 800,000 tonnes donc an bɛ ala deli ne dun bɛ sun la cogo min na mɔgɔw k'u ɲɛsin baara ma parce que n'i ye danni joona sɔrɔ i k'i jija i ka furakɛli joona sɔrɔ parce que ntumu mana don foro la n'i k'i b'a gɛn o baara wɛrɛ mais n'i ye ntumu kɔn foro la ntumu tɛ don bilen donc mɔgɔw k'u hakili to furakɛli la furakɛli fɔlɔ ka kɛ ka ɲa furakɛli filanan ka kɛ o bɛɛ bulu dun ta ye ni kurudun ntumu furakɛli fana sera u k'olu furakɛ ka ɲa n'i nana fɛn ye foro kɔnɔ ni min ma deli ka don i ka foro kɔnɔ i ka ci lase a lase yɔrɔ la lakɔlidenw ma n'an yɛrɛ an bɛ sigi fana IPC kɔnɔ n'a kan ka furakɛ cogo min na kan ni bagaji b'i bolo i k'a fɔ n'a tɛ i k'a fɔ donc ne fɛ kɔɔri sɛnɛ nafa ka bon kunun n'i y'a jateminɛ kɔɔrikolo tun bɛ tiɲɛ an fɛ yan mais bi ilɛritigiw n bɛ ilɛritigiw fo fɛn o fɛn ye usine dilan k'u ka ɲɛmɔgɔyaso fo parce que u yɛrɛw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnni ka se ka bi ka usine caman sigi Mali kɔnɔ an bɛ kɔɔrikolo min kɔ n'u b'a bayɛlɛma k'u yɛrɛw ma tulu bɔ a la ka safinɛ bɔ a la ka alimɛbitayi bɔ a la mais an ka laɲini ye sini don nataw la Mali kɔɔri n'an kan ka 800,000 tonnes kɛ 800,000 tonnes an ka se k'a bɛɛ bayɛlɛma Mali la yan k'a wurusi Mali la yan k'a bayɛlɛma ka kɛ fini yan ka maliyɛnw bila baara la ka se ka maliyɛnw ko min b'a ci u bɛ se ka so parce que a bɛ komi an bɛ emploi fanga an fɛ yan ka taa waati jɔ ma parce que an bɛ kɔɔri min sɛnɛ n'a fɔra an bɛ 500,000 kɛ an bɛ 600,000 kɛ an bɛ 700,000 kɛ k'a égrenage kɔfɛ ko kɛmɛ saralɔ 2 tɛ bayɛlɛma Mali la yan a dun bɛ cɛ waji jamana wɛrɛ ma o k'a bayɛlɛma ça veut dire que i bɛ chômage créer yɛrɛ bara ka taa emploi di mɔgɔ wɛrɛ ma don nataw la je pense que jamana ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ Ibrahim yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ an ɲinɛnen k'a fɔ usine dɔw yɛrɛ kan ka jɔ usine 2 3 ka se ka kɔɔri mugu bayɛlɛma ka kɛ jese cogo don nataw la a bɛ se ka kɛ fini yɛrɛ ka baara di maliyɛnw ma donc ne hakili la kɔɔri kɔni ni mɔgɔ mɔgɔ y'a nafa fɔ k'a ba i b'i bɛrɛ de fɔ o de la n bɛ kɔɔri sɛnɛla denmisɛnnin n t'a fitinin n t'a belebeleba ka bɛɛ fo k'a yira u la k'a fɔ an bɛ faso baara de la parce que alimɛbitayi bɛ dun dugu jɔrɔ o tɛ kɔɔri yɛrɛ sun dɔn nka an fana bɛ kɔgɔ kɛ naro yan kɔgɔ tɛ bɔ an fɛ yan donc mɔgɔ kɛra cogo o cogo i bɛ jɔ sɔrɔ jɔ fɛ jɔ bɛ jɔ sɔrɔ i fɛ nka an kan ka baara kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye min kɛ tracteur min tilala sisan kɔɔri sɛnɛ mara rɔ an bɛ jamanakuntigi fo tracteur min nana kɔɔri sɛnɛ mara rɔ a bɛ taa tracteur 600 ni kɔ o de y'a to danni yɛrɛ tɛlɛla ɲina parce que tracteur tigiw ka foro ba ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw ta labure bien vrai k'a kɛra location la ka se ka baara tɛlɛ donc ne hakili la jamana bɛ sira min fɛ tant que mécanisation jamana ɲɛmɔgɔ b'a ka kɛ cogo min na an sera k'an bolo don o kɔrɔ sisan i bɛna ye sɛnɛ bɛ nɔgɔya parce que tiɲɛ don fanga tɛ mɔgɔw rɔ bilen ka baara ka kɛ cogo ɲuman rɔ mais minɛn mun bɛ nana n'o sera ka adaptation kɛ an ka dugukolow la denmisɛnninw ka kalala ka ɲɛ parce que tracteur baara a ma nɔgɔ dɛ n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna mɔgɔ mɔgɔ ye tracteur sɔrɔ tracteur ye denmisɛnnin de ye a tɛ kuma ni gasoil kan ka kari
e de kan k'o dɔn ni tulu ɲuman kan ka kari e de kan k'o dɔn a kan ka baara kɛ yɔrɔ min na e de kan k'o dɔn a man ka baara kɛ yɔrɔ min na e de kan k'o dɔn juru donna e la pour que i k'i yɛrɛ dɛmɛ ka jamana dɛmɛ ne ye juru ta ka taa cɛ i y'i yɛrɛ mako sa ka tila ka jamana mako sa donc ni ala sɔnna mun m'a sɔrɔ fana n bɛ wele kansew ma sankura baaraw daminɛna u ka recensement kɛ u ka na ne mun ta motoculteur ye o mun ta moto pompe ye o mun ta tracteur ye o min mago bɛ baarakɛ minɛ min na i k'o recenser k'o las'an ma ni ala sɔnna o baaraw bɛ senna e san wɛrɛ nataw la tracteur tigi n'a sɔrɔ motoculteur n'a sɔrɔ moto pompe tigi n'a sɔrɔ hali ni ta ye soudeur-ya ye i n'o minɛ sɔrɔ n'i ye sɛnɛkɛla donc mɔgɔ mako bɛ fɛn min na o de y'i ka gɛlɛya donc kɔɔriko kɔni ne kɔni hakili la halisa an bɛ kɔɔri sɛnɛ soutenir sira bɛɛ fɛ jamana kɛrɛfɛ an ka se ka kɔɔri dɛmɛ parce que fɛn o fɛn bɛ miliyari 200 ni kɔ don jamana kɔnɔ et puis cikɛla b'a wari sɔrɔ a yɛrɛ kɔrɔ bi n'an ka kɔɔri wari nana mɔgɔ si tɛ taa i ta ta bilen n bɛ kafo jiginɛ ɲɛmɔgɔw fo ka bɛnniya fo kɔɔri wari bɛɛ bɛ virer bɛnniya la mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ kafo la kafo ka surun sɛnɛkɛla la ka tɛmɛ bɛɛ kan an ka kɔɔri wari bɛ na dɔrɔn tɔnden bɛɛ ka wari bɛ virer a yɛrɛ ka compte kɔnɔ k'an ka taa bila o rɔ ka taa kɔɔri wari tila o tɛ yɔrɔ caman na bilen donc ça veut dire que a bɛ baara caman ɲɛ bɛnniya b'a ka baara sɔrɔ ale bɛ kafo jiginɛ bila baara la kafo jiginɛ ka tɔndenw bɛ baara kɛ donc wari bɛ mouvement min kɛ comptew la comptew fana bɛ balo o de la donc o de la n ko juru ta tɛ tiɲɛ ye juru sara ye tiɲɛ de ye halisa n b'a ɲini bankiw fɛ u ka kɔɔri sɛnɛ dɛmɛ parce que n'i y'a mɛn kɔɔri sɛnɛ ɲɛna bi tan a filière bankiw de bɛ juru dan an bɛ nɔgɔ san miliyari 2 yirikaw la ka a ji cikɛlaw ma ni traite sera cikɛlaw b'a sara o sarako ɲuman de b'a to ni bankiw dalan na u bɛ juru wɛrɛ dɔn n'aw nana fara an kan ka communication fara o kan a ka ca ala fɛ kɔɔri kɔni bi mɔgɔ bɛ bange don min na i bɛ na ni kɔɔri parce que i bɛ sa don min na i fana bɛ taa ni kɔɔri donc i sera ka kɔɔri bonya i kan ka kɔɔri bonya i ma se ka kɔɔri bonya i kan ka kɔɔri bonya parce que kɔɔri ye i na don baara kɛ i t'a don a b'o baara kɛ donc kɔɔri sɛnɛ n'i y'a senkɔrɔma dodo a bɛ komi i ye jamana dɛmɛ i y'i yɛrɛ dɛmɛ. Bamananw ko ko mɛn da ye mɛn tigila ye n bɔgɔra somɔgɔw ɲɛna o bɛ somɔgɔ sama bɔ an wulila ka na an y'a ye wa ala kaliko ɲuman o b'an bolo kulun sera cɛncɛn kan nin tun ye Sirifila Jabarani filɛbagaw u garisigɛ kɛra min na nka yanni an ka kɔrɔfɔ datugu Bakari Togola an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye a jirala k'a fɔ ko sɛnɛkɛ jamana don wa ni sɛnɛ n'a donna ba la dunkafaw bɛ sabati denmisɛnw ka baarakɛbaliya belebele bɛ b'o la i ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ye bagan maralaw jiriturulaw jɛgɛ maralaw i ye olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye e bɛ se ka welekan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn de lase nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ani bilasirali jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma ka jɛmukan in kuncɛ. n bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo fɔlɔ n'i y'a mɛn jɔnkina i b'a ko sababu ɲuman mana kɛ cogo o cogo n'i y'a mɛn jamanakuntigi an bɛɛ jɛra k'a ta ni ala ye fanga di min ma n b'a ɲini maliyɛnw fɛ an k'o senkɔrɔma don mɔgɔ si ta tɛ fanga ye n'i tilala a don min na i bɛ taa k'a jɔ faama tɛ bonya dugu o dugu dɔnnibaa tɛ bonya dugu o dugu nafolotigi tɛ bonya dugu o dugu a tɛ bonya jamana o jamana kɔnɔ o jamana ɲɛtaa bɛ gɛlɛn fɛn bɛɛ ni bonya ka kan fo bana donc n b'o ɲini maliyɛnw fɛ an k'o kɛ jamana décideurs fana n b'a ɲini u fɛ u k'u hakili to jamana na jamana nin tɛ fantan jamana ye a man ka kɛ fantan jamana bɛɛ k'i ta kɛta kɛ n'ala ye ɲɛmɔgɔya kalifa mɔgɔ la a k'i ni ala cɛ i k'a cɔcɔ ala a bɛɛ bɛ kɛ ala ɲɛna wa ala b'a kiri tigɛ min ye ne yɛrɛ ka mɔgɔw ye n'o ye sɛnɛkɛlaw ye n'o ye baganmaralaw n'o ye yiriturulaw n'o ye mɔnikɛlaw ala y'an sɔn bi mɔgɔ bɛ kalan bi ka sɔrɔ ale ma yala n'i ye arajo pirivew lamɛn ka telew lamɛn ka arajo mali lamɛn ka tele mali lamɛn ka senu lajɛ surtout aw yɛrɛw ta nin Serifula Hayidara Serifuka ka senu lamɛn i ma se yɔrɔ jɔrɔ i b'o ko ye i b'o ko mɛn i bɛ da o la donc ni kalan sira cɛra ni mɔgɔ min ye sigi tile kɔnɔ ka senu ta tele la ka ta sɔgɔma fɔ bila fɛ bila mana se n'i ye tele fa i kan ka se ka kimɛli jɔ k'i yɛrɛ ye parce que n'i ma da ko la i b'a dɔn nin tɛ se ka kɛ i b'a ye mɔgɔ dɔ b'o kɛ la mɔgɔ o mɔgɔ dɔnni fɔlɔ ye kɔlɔsi de ye ni mɔgɔ o mɔgɔ tɛ kɔlɔsi kɛ i ka dɔnni tɛ taa yɔrɔ si et puis n b'a ɲini an fɛ an ka dan yɛrɛ la maliyɛnw ka da o yɛrɛ la cɛya fura fɔlɔ ye dan yɛrɛ la n'i ma da yɛrɛ la i tɛ se ka ko gɛlɛn kɛ n'an dala an yɛrɛ la ka sɔn an yɛrɛ ɲɛ
ka baara ka kɛ cogo n bɛ fɛn sɔrɔ jamana in kɔnɔ an tɛ taa an ka hɔrɔnya feere mɔgɔ si ma parce que kɔnɔni ko bɛɛ ka bɔ i ka so ko dugu jɔ kɛmɛlenba o bɛ si dugu jɔ banasun kɔrɔ parce que n'i bɔra i ka so k'i fanga banna wa n'i ye fɛn o fɛn sɔrɔ i ka so i ka hɔrɔnya de b'o kɔnɔ i ka danbe de an maliyɛnw n'an ye wari sɔrɔ ka etazi jɔ a bɛ cu mali la n'an ye kungo dilan a bɛ cu yan n'an ye yiriforo turu a bɛ cu yan mɛ n'an y'a dilan jamana wɛrɛ n'an dɔw ma bɛn o b'an gɛn ka cu donc ne b'a fɛ an k'an ka fierté k'an ka jamana n'an y'an ka jamana dilan o kɔfɛ an tɛ se ka taa mun kɔ an n'olu bɛ jɛ parce que ala ye n kini bolo dilan ka numan bolo dilan ka bolokunde kelen kelen bɛɛ dilan ni bolokundenba tigɛra n'i bɛ fɛn o fɛn ta fɔ n'i bolo sɔɔri n'o ta tɛ ta bolokundenba dilanla k'a fɔ k'a k'i dɛmɛ ka fɛnw ta kini bolo jɔyɔrɔ fɔ ala ye numan bolo dilan k'a di mɔgɔ ma k'a fɔ i bolo kelen tɛ se ka fɛn min kɛ k'i bolo fila kɛ k'a minɛ cɛkɔrɔba jɔ delila k'a fɔ ne ɲɛna ko badenma cɛ 100 ko n'i ye kalama kelen kelen d'u ma o bɛɛ b'a kari mɛ n'i ye kalama 100 nin fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ kelen kelen k'a kari o si tɛ se ko bɛn de b'a co dugu bɛ dilan bɛn de b'a co jamana bɛ dilan bɛn de b'a co so bɛ dilan donc n b'a ɲini cikɛlaw fɛ an ka bɛn an bɛ baara min na bi anw kelen ta tɛ mɔgɔ bɛ balo fɛn jɔ la nka i balo co mɔgɔ wɛrɛ balo i fɛ ni dun sɛnɛkɛlaw baganmaralaw yiriturulaw mɔnikɛlaw ni bɛɛ ye dun ka fa sabati i ka so k'a cɔco a cɔ bɛ feere jamanadenw ma olu b'a sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔya ka tila k'a cɔ feere jamana kɔfɛ jamana bɛ lafiya parce que bala kanyew jɛmɛ kanyew nɔnkɛni tulo fɛn min na o kolonkalanka de tiɲɛ k'a fɔ ka tile kɛ kɔngɔjɔ mago tɛ tiɲɛ ko karisa ka kuma ka di a falen don karisa bɛ se kuma la a falen don karisa bɛ se dɔn na a falen don karisa bɛ se kamera la a falen don hali ayidara a bɛ wajuyi la a falen don dɛ bagatura ma ci kɛ k'a fa a mana sigi wajuyi la a b'a ko ko madame ko tile ma na bi o kuma o kɛbaaw olu mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ ne b'u fo n ta ka bon n ta ka dɔn nka an bɛ ɲɔgɔn dafa de aw bɛ se jo la anw bɛ se jo la n'an fan farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ belebeleba ye donc communication jamanadenw mako b'a la ala y'o baara kalifa mun na a kana ɲɛ filɛ a kana tulo lamɛn a kana ɲɛ de lajɛ a y'a fɔ cogo la min bɛ mako ɲɛ jamanadenw nka an kana fɛn fɔ jamanadenw ye min fɔcogo ka jugu ye n'an bɛna jamana bila problème parce que bamananw ko ɲinɛni min bɛ sonkala bi o tɛ se ka lawuli dɛ dugumɛnɛ a tɛ kulusi jala siri mais a b'a tigɛ o tuma an ka hakili to mali la mali tɛ mɔgɔ si ta ye anw ta don n'an y'a kɛ maliba ye a bɛ kɛ maliba ye n'an y'a kɛ malideni ye a bɛ kɛ malideni n'a kɛra malideni ye a bɛ kɛ jɔn ta ye a bɛ kɛ an maliyɛnw ta de n'a kɛra maliba ye a bɛ kɛ jɔn ta ye a bɛ kɛ anw ta de fɛn min ka bon n'i yɛlɛla o kan i bɛ lansa mais fɛn min ka dɔgɔ n'i yɛlɛla o kan lansa ma kɛra cogo cogo ka dɔgɔ dɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma ayiwa ala ka samiya ɲuman d'an ma ala k'an da don ko ɲɛlaw radio télévision a y'a dayɛlɛ hamina ko min kama aw de b'a dɔn ala k'a ɲɛ an mun b'a bolo la ala k'a bɔ a bolo ɲuman la parce que mɔgɔ n'i bɛ kuma i bɛ jɔ jata n'a ma ɲɛ a b'i dɔgɔya i bɛ jɔ kumakan ta n'a ma fɔ cogo ma ɲɛ a b'i dɔgɔya n'o fɛn o fɛn nana don ani mɔgɔw cɛ ala ko sitani bɔ a ni ɲɔgɔn cɛ parce que diɲɛ baara fan bɛɛ ka gɛlɛn n'i b'a kɛ ɲɛ o kɛcogo bɛɛ don jo ka se n'i b'a kɛ juguya o kɛcogo bɛɛ jo ka se nka ala k'a k'a yɛrɛ sago ye ala ka télévision so nin k'a hakili serifu ayidara min ye n terikɛ ye a bɛ baara min na jamana in kɔnɔ ko baaraba don ko ne b'a apprécier kosɛbɛ a kanu bɛ maliyɛn caman na k'a ye a bɛ kuma min fɔ en tout cas mɔgɔ i b'a fɔ ayidara man di yan mais a bɛ kuma min fɔ wa bilibaliw don dɛ n'i y'a ta i bɛ se ka baara kɛ ne ka ko jɔ de wa ko a kanu b'a jɔ de ne a b'o ka fara yɔrɔ bi assalamualaikum waalaikum salam aw garisɛgɛ kɛra min ye bi jɛmukan kɔnɔna na o de ye nin ye aw ni ce aw ka ɲɛmadali fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ